Ni kama sɔrɔ lakanabaliya kɔni gɛlɛya bɛ musolakaw kan Mali camancɛ ɲɛfan na, u bɛ n'a ta muso dɔw kɔni bɛ ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye yiriwa u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. O misali dɔ ye jɛkulu ye mun bɛ Koro n'an b'a wele ko association Ya Nangayi. Tanti Jimde ale b'u ka bayɛlɛmataw fɔ an ye, an k'ale lamɛn. Fini bayɛlɛma ka kɛ juga ye, an b'a bayɛlɛma k'a ko ka kɛ fonio pereki ye, an b'a bayɛlɛma ka kɛ denmisɛnninw ka woro ye, farine infantile. A ka fɔla u ka bayɛlɛmataw la fini de ka ca a la, an ka Umu Togo lamɛn. An b'a surun, an bɛ tila k'a ko, an b'a wusu, n'a jara an b'a kɛ sasi la. Ni musojɛkulu ninnu ka bayɛlɛmataw la kaba fana jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ. Kade Gimde an k'ale lamɛn. Sa ni an ye kaba nin sɔrɔ, an b'a kɛ suguya fila ye. Ka mugu bɔ, an b'a ɲɛɲɛ bɔ, mugu nin mɔgɔ bɛ n'a san, ka mugu nin kɛ to ye, ɲɛɲɛ nin fana a bɛ kɛ siri ye. A daminɛ na a kun ka gɛlɛn kosɛbɛ baw gɛlɛya kun b'a la, nka bi na baarakɛminɛn o kɔni bɛ ka sɔrɔ dɔɔni. Nin ye fini ye ne bolo ta, dɛgɛ fana bɛ yen, juga bɛ yen. Sumaw kɔni bayɛlɛmalen kɔfɛ sanni feere la u b'a yira na k'a fɔ ko u b'u tɛgɛ nɔ dɔɔni. Aminata Darabu an k'ale lamɛn. An bɛ fɛn minnu bayɛlɛma ni an b'u feere Koro sugu la ɲan, an bɛ taa n'u ye Seware, Bangasi, ni seli n'u sera mɔgɔ caman b'a san an fɛ. Hali n'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw kɔni b'a la, ni musolaka ninnu kɔni cɛsirilen don nin bayɛlɛmali baaraw la. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Koro.